Ouragan na sanji fiɲɛjuguba min bina l'Amérique kan ka mɔgɔ fagataw jatew tɛmɛra 80 karido na nka dɔ bena na fara o jatew kan de ji bɛ ka jigin waati minnu na ani lakanakɛlaw bɛ kan ka janya kasara bina yɔrɔ minnu kan na. Kari sufɛ a ka ca ni mɔgɔ 1600 jatew ye minnu lakanana ka bɔ Floride mara la Ouragan Ian ka kasara binnen na l'Amérique bayan fanfɛla marayɔrɔw kɔfɛ. Karido na sigida gouverneur ye laseli kɛ k'a fɔ ko baara kɛra ni motɛri 42 ka kuran di mɔgɔw ma. L'Amérique jamanakuntigi ni a furumusow bena bi ntɛnɛn na Porto Rico ka taa baara minnu kɛra ka Ouragan Fiona min ye kasaraba bin l'Amérique kan kalo tɛmɛnenw na kunbɛliw lakaliliw lamɛn. L'Amérique ni Philippines jikan sɔrɔdasiw jalatigiw ye u ka dɔgɔkun fila kɔgɔjikan baaraw daminɛ bi ntɛnɛn na Philippines k'a bɔ octobre kalo tile 3 la ka taa se a tile 14 ma. Iran diaspora mɔgɔw ye ɲɔgɔn dalajɛba kɛ l'Amérique masaya sida la ka u ka dɛmɛ yira ka se u ka jamana nisɔngoya wulikajɔkɛlaw ma k'a masɔrɔ musolamɔgɔ minɛni polisiw fɛ ka fagali ye.